Toliba jabarani filɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ nin waati in na an ka fiɲɛ suru sira fɛ ani fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin waati in na bɔlɔlɔ sira fɛ an ka foli b'aw ye ko kura ka yira la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan min bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbɛnɛ fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ka wele sera an ka maa dɔ ma min tɛ maa dogolen ye tuguni an bɛ se k'a fɔ an ka kɛnɛ kan ni Mali kɔnɔ ka kɛɲɛ ni ale yɛrɛ ka wulikajɔ jamana u ka se ka hɛrɛ ani baden sɔrɔ cogo min donc ale bɛ jɛkulu la min ye parti politique ye an b'a fɔ ACRT faso ka wele donc ale président min ye Elhaji Isa Kawujimi ani ale de bɛna jɛ nin waati in na ka masala ni Ala sɔnna waati min sumana ka d'an ma ɲɛmaaw fɛ nka an tɛ se k'a don nin babu in kɔnɔ fiyewu n'an yɛrɛ ma tasibila kɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ka ɲɛmaa ma sabula an bɛ se ka fɔ ten sabula a kɛra an ka ɲɛmaa ye an yɛrɛ tun bɛ baara kɛ yɔrɔ min ye liberté ye o ɲɛmaaba min ye alimami Samori Ture ale kɔni Ala y'a ka kalifa minɛ a la kunun donc an bɛ badabada dali nɔgɔya ye k'a fɔ Ala ka yafa a ma k'a dayɔrɔ sumaya donc an bɛna don babu kɔnɔ nin waati in na Elhaji Kawujimi i ni su. An y'i wele i nana wele k'an jaabi o diyara an ye kosɛbɛ dakuruɲɛ fɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaaw ani lamɛnbaaw ma nin waati in kɔnɔ. I yɛrɛ y'a fɔ cogo an bɛ Ala tanu k'Ala barikada an fana bɛ dugawu kɛ ka d'a kan an yɛrɛ tun bɛ émission animée l'islam et la société Ala ka hinɛ ni silamɛ furu bɛɛ lajɛlen na an bɛ Ala deli Ala k'an ka jamana kolo suma Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ an bɛ maliyɛn bɛɛ fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ka Jeliba TV a filɛbaaw diɲɛ kɔnɔ télé ni bɔlɔlɔ sira wɛrɛw fɛ ka d'a kan bi Jeliba jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kunnafoni dili la Jeliba jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ hakilila minnu tuma dɔ la hali n'u tɛ kelen bɛɛ k'i hakilila fɔ fasojɔ baara la an bɛ Jeliba ɲɛmɔgɔyaso ka i yɛrɛ fo i ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri la hali ni an b'a dɔn k'a fɔ i yɛrɛ bɛ tagama sira kan ka da darula kan an bɛ Ala ka sira nɔgɔya ye ka se ni ɲuman ye Ala ka hinɛ banabagatɔ la. Ok donc an bɛ fo la an bɛna don babu kɔnɔ yan'an ka don babu kɔnɔ san 2003 kɔni o kɔni bɛ ka taa a banyɔrɔ la ni Ala ka jɛ ye an bɛ se k'a fɔ nin bɛna kɛ san 2003 ka émission laban ye donc yanni an ka taa babu kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ san 2003 in kɔnɔna na Isa Kawujimi bi bi in na e yɛrɛ hakili bɛ jumɛn na koba jumɛn de kɛra jamana in kɔnɔ ko e yɛrɛ hakili tora min na. Koba a bɛ dépend mɔgɔ b'a bila minɛn min kɔnɔ komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min en tant que chef de parti politique ACRT faso ka wele donc an b'a bila politique minɛn kɔnɔ jamana kobaw bon 2013 kɔni 2023 j'allais dire gɛlɛya caman yera la mais wulikajɔ caman fana kɛra min ni tuma dɔ la jamanadenw ye a faamu u jɛna n'a ye ka d'a kan bɛɛ y'a faamu k'a fɔ a kɛra jamana de kama a bɛ se ka kɛ faamuyaw tɛ kelen ye o ye adamadenya cogoya ye o dɔ ye k'a ɲini k'a fɔ min ye MINUSMA ye u ka bɔ jamana kɔnɔ jamana wolomasiri tabaaw yɛrɛ ka jamana lakana hakili o wulikajɔ o kɛra koba ye jamana kɔnɔ min kɛra n'a ɲɛna an bɛ Ala deli Ala k'o sabati gɛlɛya minnu b'a la fana Ala k'an dɛmɛ an ka se ka kisi a kɔlɔlɔw ma bon wulikajɔ wɛrɛ minnu fana n'an bɛ se k'a fɔ ni o fana gɛlɛya bɛ ayisa o de ye kalataw bolodara o ma se ka sɛbɛntiya k'a fɔ k'an ka kɛ wagati min na an bɛna don san kura min kɔnɔ hali ni an b'a jigiya k'a fɔ jamana marabagaw ma wagati fɔ a la nka an b'a jigiya k'a fɔ kala k'a ka taa parce que ni kalata ma kɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ka gɛlɛn an ka se ka a kimɛ dɔn parce que i ye i jija cogo o cogo jamana ko la diɲɛ ka taabolo de ye k'a fɔ jɔn y'i sigi bon tuma dɔ la a bɛ fɔ il y a des exceptions qui confirment la règle an b'a jigiya k'a fɔ o fana bɔlen a dɔgɔkɔrɔ o ye koba dɔ ye min kɛra jamana kɔnɔ bon ko wɛrɛw fana kɛra ni an sigiɲɔgɔnw n'an balimaw n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye olu ka sɔrɔdasiw ye gɛlɛyaw sɔrɔ a ka jamana kɔnɔ fana o wulikajɔw n'o cɛsiriw o gɛlɛyaw fana kɛra bon jamana yɛrɛ fana nin wagati laban in na a ye baara minnu boloda kɛlɛ sira fɛ o de kɔni kɛra fɛn ye min ni jamanaden bɛɛ i sɔnn'o ma k'o lafasa n'o ye an ka wolomasiri tabaaw ye bɛ jija ni cɛsiri min na ka jamana lakana o la u selen Kidali maliyɛnw nimisi wasara o seli la Kidali hali ni ayisa baara caman kan ka kɛ ka se ka o seli in kɛ tare tare an bɛ se ka kun cɛ ni min ye
n'o gɛlɛya b'an bɛɛ kan bi o de ye kurantigɛ ko ye tiɲɛ yɛrɛ la jalakiba bɛ se ka fɔ o ko in na ka d'a kan o baaraw a n'o kumaw a n'o tɛmɛna sira minnu fɛ ani min fɔra jamanadenw ye a ma kɛ fɛn ye min bɛ mɔgɔ hakili sigi wa an bɛ se k'a fɔ danaya yɛrɛ ma sabati a kumaw kɔnɔ nka ka siran jamana yɛrɛ n'a tacogo ani gɛlɛya minnu bɛ yen ni kumana ka se yɔrɔ dɔ la kuma bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔw la min ni hɛrɛ t'a la o ye gɛlɛya dɔ ye donc n'a bɛ se ka kun cɛ ni min ye an b'a faamu 2023 la min ye hadamadenw ka fɔ min ma u ka liberté d'expression n t'a dɔn fɔ cogo min bamanankan na o kɔni dankarilo la kosɛbɛ parce que bi loi min n'a bɛ fɔ ko loi cybercriminalité tiɲɛ yɛrɛ la a kan ka falen parce que anw ye cybercriminalité faamu ni fɛn min ye o ye maa minnu bɛ fani ni baniw ni kuma jugu fɔ ka mɔgɔw buruja u danbew n'u ka diinɛw n'u ka adamadenya la k'u nɔ minɛ bɔlɔlɔ sira kan bɛɛ tare fɔ o kumaw la ani minnu bɛ aranaki kɛ k'u yɛrɛ yɛlɛma profil la ka mɔgɔw ka nafolo bɛ ka don u ka compte kɔnɔ ka tiɲɛni don o la u ka ɲɛnamaya la u ka sɔrɔ la ou bien ani ka mɔgɔw ka compte pirater an b'o bɛɛ jate o faamu a kumaw la mais ka politiki kuma kɔni fɔ ka t'o yɛlɛma bon ni dɔ wɛrɛ fɔ u b'a fɔ k'i ye kuma wɛrɛ fɔ ka t'o kumaw kɛ atteinte au crédit de l'État k'o qualifier o la ou bien ka t'o kɛ fɔ min ma ko trouble à l'ordre public bon tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni bolo olu ye fɛɛrɛw de ye ka mɔgɔw da kalan ni miseli ye quoi n'o tɛ kuma ninnu tɛ an ka politiki faamuya la tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni ye dɔrɔn ka sariya ta ka politiki kɛ ka sariya ta ka kɛ ka politiki mɔgɔw ni maa wɛrɛw maa o maa n'i ka kuma n'i ka hakili la n'o tɛ transition dɛmɛbagaw ka fɛla ye o sariya in bɛ ta k'i dakala donc an bolo o gɛlɛya fana o fanga bonyana kosɛbɛ nin san in kɔnɔ bon mais an bɛ se k'a fɔ fana nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maliyɛnw kɔni u kan ka fo parce que maliyɛn gɛlɛya n'a ta bɛɛ maliyɛn bɛɛ y'a faamu ka fɔ bon fili bɛ se ka ye hadamaden baara don transition ka baaraw la hadamaden ka baara tɛ dafa mais bakuruba la maliyɛnw kɔni y'a faamu ka fɔ nin dabɔra mali basigi fɔlɔ min kama o ye mali lakanani ye ani malidenw lakanani ani mali ka se k'a ka souveraineté sɔrɔ a ka dugukolo kan hakili la o de y'a to a fɔ min ma tubabukan na la résilience ani o ressenti o kɛra fɛn ye min ni transition mɔgɔw ye nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ ka da ka jamanadenw fanba y'o faamu sɔnn'o ma nka politiki mɔgɔw kɔni bi olu donnen don ni min ma don bɛrɛ la bere kɔni b'o kunbɛn ni nin kumakan in ye ou bien badabada bolili o bɛ boli kan donc an kɔni bɛ se ka min fɔ o y'o ye parce que gɛlɛya sera hali kunnafonidilaw caman ka tɔn ma hali jeliba yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ donc bɛɛ b'a jira k'a fɔ bi an kan ka bɛɛ fanga lafasa parce que k'a fɔ ko ninnu y'a tiɲɛ o ye mara de ye parce que n'i nana o don la i bɛ jalaki i bɛ bɛɛ jalaki mais an hakili la les acquis doivent être préservés mais fɛn minnu bɛ yen ni olu kɛra majɛ ye o kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ka d'a kan jamana kan ka jɔ ni bɛɛ ka jija ni ka cɛsiri ye parce que i bɛ dɔ kɛ bi dɔw bɛ fɔ i kɔ bon ni an donn'o logique kɔnɔ hakili la gɛlɛyaw bɛ se ka fura sɔrɔ a la nka n'an y'a faamu ko fɛn fɛn tɛmɛna ɲumanmaya la bon n'i yɛrɛ taara don ma fɔ i fana ta o ko ɲumanmaya la donc an kana don o kɔnɔ o de y'an ka jamana segin retard la kuma bɛɛ donc an bɛ se ka min kɔni fɔ ka fɔ ala ka sankura min bɛ nalen ala k'a jira an na ni hɛrɛ ala k'a kɛ sababu ye jamanadenw ka ɲɔgɔn faamu bɛn ka se ka na gɛlɛya min bɛ wolomasiri tabaw kan ala k'a ko kuncɛ hɛrɛ la ni ataki minnu ɲɛsinnen don an ma ni min kɛra kunun muroja an b'o kɔn yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ an ka soutien ani an ka dɛmɛ ɲɛsin jamana marabagaw ma ani maa o maa bɛ wuli ka jɔ la pour que armée ka se ka jamana lakana ka jamanadenw lakana bɛ se ka min fɔ bakuruba la o ye nin an bɛna an da don o la n'ala sɔnna taalen ɲɛfɛ sabula nin waati in na i bɔra k'a fɔ kunun an y'a ye waati dɔ kɛra surtout Imam Dicko yɛrɛ ka voyage na kuma tun cayara bɔlɔlɔw sanfɛ mɔgɔ b'a dɔn mɔgɔ min don fana d'habitude il est très réservé nka depuis a yɛrɛ ka furakɛli yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔso la an y'a ye a ye laseli dɔ kɛ walasa ka se ka faamuyali kɛ a yɛrɛ ka tagama in bolila mun na est ce que nin waati in na caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko est ce que a ka nin sortie in tɛ une manière de se justifier puisque une manière de se justifier k'a yɛrɛ justifier ko in na puisque e yɛrɛ b'a dɔn e n'a jɛra e bɛ se k'a ka nin sortie in bila minɛn jumɛn kɔnɔ bon ala k'an bɛɛ sababa ma ne kɔni bolo bi adamaden i bɛ bon o ye mukalidi kuma ye quoi diinɛmɔgɔw b'o faamu minnu ye
an balima silamɛw ye i balima silamɛ i bɛ jigiya ɲɛsin a ma ka kɛwale la ka jigiya fo siɲɛ 70 kɔ ni ɲuman ye bon o hukumu kɔnɔna la Imam Dicko cɛkɔrɔba don ko caman kɛra a ɲɛna jamana ko la o dɔrɔn tɛ a yɛrɛ ka ɲɛnamaya la a ka baara bɛɛ bolila diinɛ ko ni jamana ko kan bon o kɛra sababu ye jamana wagati gɛlɛman caman ni san 20 laban in na a sen yera la bolo yera la a ye san 11 ɲɔgɔn kɛ o conseil islamique ɲɛmɔgɔya la bon wulikajɔ minnu fana kɛra sababu ye ni Ibrahim Boubacar Keïta ala ka hinɛ ala ka yafa n'o ka fanga firila ale yɛrɛ kun bɛ autorité morale la M5 na bon transition daminɛ fana na a ye jɔyɔrɔ minnu kɛ ani gɛlɛya minnu bɛ yen ne bolo ne b'a bila minɛn min kɔnɔ dɔrɔn o de ye an ka jigiya ɲuman ta ni mɔgɔw ko k'i bɛ datu fɛn finman bɛ bɔ a la datu ko bɛ dabila ne bolo bi Imam Dicko doit être une opportunité comme tant d'autres politique mɔgɔw la diinɛ mɔgɔw la société civile la jamanakuntigi n'o ye son excellence président de transition Assimi Goïta ale de bɛ se ka bi ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ yen ani ɲɔgɔn faamuyabaliya minnu bɛ yen an k'o bɛɛ bila kɛrɛfɛ jamana yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min ala ye jamana kalifa ma ne bolo bi an k'an k'o de ɲɛɲini an ka jigiya ɲumanw ta bon mais i ka kuma k'a yɛrɛ justifier bon ne kɔni bolo communication ye ko dɔ ye i sigilen i bɛ ka i yɛrɛ bɛ bɔ jamana min kɔnɔ kumaw bɛ fɔ kuma minnu tuma dɔ la a bɛ mɔgɔw kamana gan i b'a fɔ est-ce que i bɛ mɔgɔ min dɔn o don wa bon o la tuma dɔ hadamaden bon ne kɔni je ne commande pas mais n y'a mɛn komi bɛɛ y'a mɛn cogo min mais ne kɔni bɛ jigiya ɲuman de ta bi k'a fɔ an bɛɛ ka ɲɔgɔn jamanakuntigi dɛmɛ parce que la priorité des priorités pour moi o de bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye bi pour que wolomasiri tabagaw ka se ka jamana lakana ka jamanadenw lakana pour que basigi ni bɛn ni lafiya ka na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɔgɔn faamuyabaliya k'o duga ka d'a kan politiki gɛlɛya ale ni tuma dɔ la adamadenw ka faamuyaw tɛ kelen mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ wagati dɔ la a bɛ ɲɔgɔn faamu aw hakililaw ye kelen mais o mɔgɔ kelen yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ o jamana kelen wagati dɔ bɛ na kɛ a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ faamuyaw la n'o tɛ ne y'a ye min ye 2022 tuma min na ni CEDEAO ye embargo kɛ Algérie yɛrɛ jamana ye jɔyɔrɔ min ta ka Mali lafasa premier ministre yɛrɛ o foli n'o bonyamasegin kɛ place de l'indépendance la bon bi kuma wɛrɛw bɛ yen mais o n'a ta bɛɛ an ko ka dilali kɛ o de ka gɛlɛn donc an ka jɛ ka dilali kɛ ka hakili ɲumanw ni dusu hakili bila dusu ye an bɛɛ lajɛlen ka dɔn jamana in bɛɛ bɛ se ka to jɔyɔrɔ dɔ la ka dilali kɛ ka d'a kan jamana in y'an bɛɛ de ta ye donc n b'a jigiya k'a fɔ bɛɛ ŋaniya ka ɲi Maliko don. Ok, bɛɛ ŋaniya ka ɲi Maliko don i bɔra i da don min na sisan Mali ni Algérie nin waati na tension min bɛ yen est ce que bi bi na an tɛ se k'a fɔ parce que n'i ye maliyɛn caman ɲininka o b'a jira k'a fɔ Algérie bɛ double jeu la kabini ni accord signeli ni caman fana bɛ ka jira k'a fɔ surtout ni jateminɛ kɛ Algérie yɛrɛ kɛn bɛ k'a yɛrɛ marika fɔ walasa ka se ka Faransi ka jeu kɛ Mali kɔnɔ an y'a ye nin waati na jamana fila in kɔnɔ tension wulilen don fo kana kɛ Mali yɛrɛ y'a ka ambassadeur rappelé comme Algérie y'a ka ambassadeur rappelé cogo Mali fana y'a ta rappelé olu y'a bila ministre yɛrɛ ɲumana an b'a fɔ réciprocité min bɛ yen sisan ni kelen kɛ an fana bɛ kelen kɛ ni jamana fila bɛɛ kɛn bɛ k'i ka ambassadeur wele nin waati na ka na an dun b'a dɔn Mali ni Algérie ye jamana ye jamana minnu ye parcours caman kɛ ɲɔgɔn fɛ histoire yɛrɛ u b'a ka jira k'a fɔ Mali yɛrɛ kɛra maa ye minnu ye Algérie ka ambassadeur ka créance accepté k'a sɔrɔ waati la il n'était pas totalement indépendant mais bi ni tension min bɛ ka na Isaka Odin est ce que a man ka jɔrɔ surtout an yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ. Tɛmɛni i ka ɲininkali ye ɲininkali belebele don ɲininkali ɲuman don n b'a a ɲini fɛ ka wagati di an ka kuma dɔ fɔ pour que k'i ka ɲininkali bɛ se ka jaabi cogo min parce que mɔgɔ caman b'a lamɛn u tɛ tariku ninnu dɔn Mali ni Algérie jamana minnu don gunnen don ɲɔgɔn na Algérie ye jamanaba ye ka sanga ni a jɔyɔrɔ ye ko caman na a n'a fanga ye sira caman fɛ bon mais Mali fana ye jamana min fana tariku la a ye kobaw caman kɛ a ye a yɛrɛ lafasa ko caman na ani fana a ka danbe a n'a ka fɔ min ma a ka jija n'a ka cɛsiri o lakodɔnnen don diɲɛ kɔnɔ nka Algérie ni Mali politiki sira fɛ o de y'a to n y'a fɔ n ko dɔ bɛ se ka k'i teri ye wagati dɔ la gɛlɛyaw bɛ na ni ɲɔgɔn cɛ mais ne bɛ min kɔni
ɲini fɔlɔ mɔgɔw k'o faamu mɔgɔ y'a fɔ ko Algérie ka kɛlɛ la n'o ye a ka lutte de l'indépendance ye Algérie dɔrɔn tɛ Mali ye jamana caman dɛmɛ komi Mali yɛrɛ dɛmɛna cogo min mais dɛmɛw cogoya tɛ kelen ye ka d'a kan ni mɔgɔw bɛ partisanya la tuma dɔ la u bɛ kuma dɔw fɔ min anw jɔyɔrɔ ni Ala ye samantiya min d'an ma bi ka kɛ leader ye ani ka bɔ ko dɔw kalama anw tɛ se ka kuma komi kuma minnu dulonnen don kuma juruntaw na a bɛ hakɛ to kuma na fɔ cogo don Algérie ka indépendance taara 62 mun Algérie ka indépendance taara 62 Mali dun ka indépendance taara 60 La Guinée taara 60 bon tɔ ninnu bɛɛ tubabuw ye fɛn fɛn mara tubabukan bolo la Afrique de l'Ouest a bɛɛ y'a ta 60 Algérie m'a ta sɔrɔ 60 kun dɔ de b'a la Algérie ni Faransi tun t'a fɛ Algérie ka bɔ Faransi ka jɔnya tɛ dɛ kuma fɛ Algérie ni Faransi bɛɛ ka to jamana kelenya la parce que Algérie ye jamana ba ye pétrole b'a la gazi b'a la fɛn caman b'a kɔnɔ et puis a gunnen don Méditerranée na donc Faransi yɛrɛ ka wagati la u tun t'a fɛ Algérie ka kɛ a dama jamana ye parce que o de y'a to i n'a fɔ Polynésie ninnu ani Guadeloupe ninnu il faut tun bɛ ka Algérie kɛ o de ye bon Algérie ma sɔn o ma Algérie ye kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ kɛ ni tɔɔrɔla u fagara u degunna bɛɛ farafin jamana bɛɛ tun bɛ min na fɔ ko la lutte pour la libération des indépendants des années 60 donc minnu y'a sɔrɔ joona n'u ka hakilila ani Algérie ka hakilila tun ye kelen Modibo Keyita de tun bɛ fanga la Modibo Keyita taara sira min fɛ n'o ye socialisme ye n'o ye non alignement ye Algérie ninnu fana ka wulikajɔ lutte de l'indépendance ka taa se des pays de ligne de front n'o ye fɔ min ma bi Afrique du Sud ninnu ni Mozambique ni fɛn a tɔgɔ Zimbabwe ninnu olu jamana ninnu bɛɛ tun b'u ka indépendance ɲini na mais minnu y'a sɔrɔ joona i n'a fɔ La Guinée o y'a sɔrɔ o y'a ta Mali ɲɛ Mali ni Sénégal fédération indépendance ni Côte d'Ivoire ani Burkina ninnu bɛɛ taara 60 mais Algérie ma se ka taa sɔrɔ kun min na parce que Faransi tun t'a fɛ k'i bolo bɔ Algérie la ka d'a kan n ye laɲini minnu fɔ sɛbɛnninw ni gafew bɛɛ y'a jira k'a fɔ pétrole ni gazi bɛ yen o fana ye kɛnɛkan ko ye o bɛ ka taa bon maintenant Algérie ma sɔn Algérie y'a yɛrɛ ɲini k'a yɛrɛ ta u ye kɛlɛ kɛ ka kɛra kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ ye f'u ye sebagaya sɔrɔ Faransi obligera k'u ka indépendance t'u bolo parce que tɔ ninnu ta kɛra octroi de mais Algérie a arraché son indépendance o de bɛ danfara bɛ Algérie ni farafin jamana bɛɛ cɛ indépendance sɔrɔli la mais yanni Algérie k'o sɔrɔ komi Mali y'a sɔrɔ san fila fɔlɔ in na u ka base arrière dɔ tun ye Mali Gawo yanfan ye mɔgɔ caman bɔra o kalama u ka président laban bɔra yanni nin ka sigi n'o ye Bouteflika ye o yɛrɛ tun sigilen don Gawo Maliens b'o dɔn donc minnu b'o wagatiw kalama donc Mali ni Algérie ka ɲɔgɔn dɛmɛ kabini o wagati la o danaya tun bɛ yen mais Algérie nana don kɛlɛ dɔ kɔnɔ u n'u sigiɲɔgɔn min n'u ye balima ye mais u ka hakililaw tɛ kelen o kɛlɛw b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'u ni Maroc ye o kɛlɛ min kɛra i n'a fɔ la guerre de Sable o kɛlɛ la 63 donc o kɛlɛ ɲɛnabɔra Mali la yan de mɔgɔ minnu nana ka kɛ a facilitateur ye Algérie président nana min ye Wura Asande ni min bɛ yen bi Wura Mohamed VI o fa Asande ani Éthiopie masakɛ min tun bɛ yen olu nana ani Modibo Keyita u nana Mali la ka fɔ ka bɛn u ni ɲɔgɔn cɛ pour que kɛlɛ ka ban u ni ɲɔgɔn cɛ Sahara min n'u b'a fɔ Polisario o mankan na parce que o tun b'u jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ Mauritanie ni Algérie ayisa kɛlɛ bɛ sen na cogo wɛrɛ la ayi ni marifa ci t'a la donc Mali y'o baaraw kɛ bon tuma min na Modibo ka fanga nana tiɲɛ i b'a faamu diplomatie ye ko dɔ ye tuma dɔ la mɔgɔ ye président taara i t'a sɔrɔ jamana b'a ka ligne garder bon Musa Tarawele fana ye o équilibre kelen de maintenir parce que ni mɔgɔ min y'i bɛɛ di Algérie ma i ni Maroc tɛ bɛn ni mɔgɔ min y'i bɛɛ di Maroc ma i ni Algérie tɛ bɛn fo mɔgɔw k'o faamu ko in na quoi donc Mali ye fɛɛrɛ min sɔrɔ min ye lakanako ye formation caman bɛ yen policiya ni gendarme ni ko caman na Algérie bɛ Mali dɛmɛ o la bon min ye sɔrɔ nasira ye banque ko ani commerce ko la i b'a jateminɛ banque fɔlɔ minnu yɛrɛ privatiser la ka capital étranger don a la n'o ye BNDM ni BMCD Marocains de don o de y'a to n y'an ka banque ta k'a lajɛ a ye bi min na ɲɔgɔn na ninnu Marocains de ka capitaux b'a kɔnɔ donc sɔrɔ nasira fɛ Marocains fanga ka bonya mais min tun ye lakanako ni kɛlɛ minnu b'an ka jamana kuran fan fɛ tuma bɛɛ Algérie de kɛra o denfa ye o de y'a to Mali sera ka équilibre sɔrɔ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ ka danaya bɛ Mali kan Mali yɛrɛ fana n'u bɛɛ bɛ se ka kuma Musa fana ye baara kɛ ni o ye bon i y'a ye tuma min na fana ni IBK nana fanga la yanni IBK kana ATT ninnu Mali diplomatie ma deli ka bɔ o araye kan bon IBK fana nana a daminɛ na mais a fana tilara ka o kelen maintenir i b'a ye tuma min na a bɛ sigi tuma min Wura Mohamed V nana yan bon sira min bɛ yan ka bɔ yan ka taa Sɛbɛnnikɔrɔ
marocain de y'a tɔgɔ dara Boura Mohamed 5 mais alo ka clinique yɛrɛ bɛ o bɛ yen nɔ donc i ka tilara ka fɛɛrɛ kɛ ka jateminɛ kɛ ko dɔw la tuma min ni gɛlɛya nana sɔrɔ accord d'Alger la a denbaya n'a baaraw bɛɛ kalifara Algérie de ma kalo 8 kɛra Diop yɛrɛ de tun b'o ko in kunna premier ministre de tun bɛ ministre de communication min bɛ premier ministre la bi donc o ye ko ye ko minnu ni o bɛɛ tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ bon maintenant bi ka fɔ i ye kuma min fɔ ne t'a fɔ ten k'u bɛ Faransi ka jouer la ne bolo adamaden politique la jugu tɛ mɔgɔ la n'i ye jugu k'i yɛrɛ la politique la dɔrɔn o tɔɔrɔ bɛ s'i yɛrɛ de ma politique ye a fɔ min ma rapport de force équilibre ani jeu d'intérêt les états n'ont pas d'amis ont des intérêts mais adamadenya la a b'a fɔ de n teri n jɛɲɔgɔn n balima n sigiɲɔgɔn ko gɛlɛyara cogo o cogo bon ni gɛlɛya nana ko dɔ ye min ye i b'a dilan tabali jukɔrɔ bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko n'i ko mɔgɔ ma ko i ba cɛ bɛ a b'a tɔɔrɔ mais n'i ko i fa bɛ a tɛ dig'a la mais a bɛɛ kuma kelen o bon politique fana n'a tɛmɛsiraw de don sɔrɔsiya ye baara wɛrɛ ye mais diplomatie fana kuma cogo de b'o la kɛcogo de b'o la parce que n'i ko mɔgɔ ma ko réciprocité bon a bɛ diya i ka jamanadenw ye mais an y'a fɔ an bɛ posture min na bi o ye ka président de transition dɛmɛ ka gouvernement dɛmɛ ka d'a ka gɛlɛya min y'an ka jamana sɔrɔ muruja an y'o fɔ kunun o de y'a to bi an ye kuma yɛrɛ musala don kumaw la parce que ni gɛlɛya b'i ka jamana kan tiɲɛjalan dɔw fɔli o tɛ jamana dɛmɛni ye donc an bolo bi expression dɔw bɛ yen an kan ka hakili to a la o de ye k'a fɔ kuma dɔw bɛ fɔ a bɛ diya jamanadenw ye a b'u mobiliser a bɛ komi n'a fɔ n'i ye mɔgɔ doper quoi mais min ka ɲi anw ni Algérie cɛ ni gɛlɛya bɛ yen anw kan ka fɛɛrɛ kɛ an n'u ka kuma n'an n'u ma kuma Algérie ni mɔgɔ min ka di ani anw yɛrɛ ni mɔgɔ min ka di an bɛ se k'olu voir ka kuma an balimaw fɛ bon nin ko min filɛ an b'a faamu o kumaɲɔgɔnya kɔnɔ a bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya jalakiw bɛ wuli mais ni ne ye n ta fɔ n ka bɔlɔlɔ sira fɛ nin fana y'a ta fɔ a ka bɔlɔlɔ sira fɛ jamanadenw wulila bɛɛ y'i ka jamana lafasa a bɛ dɔ fara gɛlɛya kan donc ne bolo Algérie an n'u ka bɛn o ye wajibi de ye an n'u ka bɛn wajibi de parce que an ka jamana kɔrɔnyanfan n'i y'a ta k'a lajɛ o de ka bon ni jamana in fan bɛɛ ye hali ni jamanaden fanba bɛ jamana woroduguyanfan fɛ mais jamana yɛrɛ fanba fɛnsɛn bɛ jamana kɔrɔnyanfan fɛ o dugu minnu bɛ yen o bɛɛ gunnen don Algérie la mais baloɲɔgɔnya ni sanni feere ɲɔgɔnyaw ni jɛɲɔgɔnyaw o bɛɛ bɛ ani Algérie cɛ bon gɛlɛya min fana b'an kan lakanabaliya la Algérie ye jamana ye n'a y'an dɛmɛ minnu b'a fɛ ka tiɲɛni kɛ u tɛ ɲɛ sɔrɔ bon n'an u nana kɛ ko bɛnbaliya nana kɛ kɛnɛkan da ye n'u fana nana jɔ jɔyɔrɔ dɔ la a tɔɔrɔ bɛ bonya donc o de y'a to ko dɔ ye min ye k'i mago dilan mago dilan fana tɛ ɲɛ sabali kɔ a tɛ ɲɛ fana ka i tɔ to parce que n'i ko mɔgɔ ma ko nin ye n ka paradigme ye nin ye ne ka ligne nin ye ne ka taabolo i bɛ se k'o fɔ i ka jamanadenw ma mais jamana wɛrɛ i tɛ se k'o fɔ ye parce que olu fana bɛ se k'a fɔ anw taabolo ye nin ye anw ka ligne ye nin ye bon ni e ta n'u ta ma kɛ kelen ye fɔɲɔgɔnya de bɛ na mais ni bɛɛ ye dɔ bila a bɛ ɲɔgɔn faamu olu mago b'an na yɔrɔ min na u y'o faamu an yɛrɛ mago b'u la yɔrɔ min an y'o faamu an b'an bolo de di ɲɔgɔn ma ne bolo bi ayisa an ka fɛɛrɛ kɛ vraiment ka ɲini jamana marabagaw fɛ jamana gouvernement fɛ an ka ministre min ɲɛsinnen don ani ye jamana wɛrɛ kumaɲɔgɔn n'o ye ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop u ka fɛɛrɛ kɛ u ka kumaɲɔgɔnya dayɛlɛ an n'u bɛ se ka bɛn cogo min na a ka kɛ nin ka kɛ wagati ye dɔrɔn a fɔ min ma vraiment malentendu mais passager pour que bɛn ni basigi ka na parce que les deux peuples frères ont à gagner ka tɛmɛ a fɔ min ma des hostilités ou bien d'escalade nafa t'o la donc ne kɔni bolo k'a fɔ u bɛ Faransi ka baara la ne t'a ye ten ne b'a ye dɔrɔn k'a fɔ bon vraiment olu bɛɛ expression surenchère de ye an bɛ Ala deli a ka ni bɛn ni basigi ani Algérie cɛ an ka jamana fila ka hɛrɛ b'o de la. ok mais puisque i bɔra k'o fɔ n'i ye jateminɛ kɛ Algérie ye garant accord d'Alger la mais n'a ma ɲɛ olu tun kan ka banbaci mɔgɔ ninnu minnu bɔra bi minnu bɛ jamana wɛrɛ n'u tun kan k'olu bisimila est ce que pour la transparence est ce que o tun man kan hali n'a sɔrɔ Mali ka ambassade min bɛ yen k'o écrit ou bien ka ministère des affaires étrangères écrit ka yira bon n'a ma ɲɛ accord bɛnkan sɛbɛn bɛ an ninnu cɛ an kan k'o de sɔrɔ Mali représentant dɔ tun kan ka se ou bien k'u informer est ce que n'o fana tun kɛra est ce que bi ŋunuŋunukan ni kuma dugudugu kuma min bɛ fɔ est ce que bi an tun bɛ se yan. bon ne bolo fili min majɛ min b'an ka foroba baara la o de ye ka kuma labila bɔlɔlɔ sira kan kuma min tuma dɔw la a man ka taa kɛnɛ kan Mali ko fɛn fɛn bɛ kɛ i b'a ye bɔlɔlɔ mɔgɔw de b'a fɔ minnu bɛ jamana en tout cas qui se proclament être des défenseurs de transition i b'a ye olu de ka pa donc c'est fait délibérément fuiter
ka se ka min b'u kɔnɔ k'o hakilila fili fiɲɛ fɛ jamanadenw bon moi de mon point de vue comme n y'a fɔ n bɛ lahala min na bi o ye ka transition dɛmɛ donc n tɛna commenter mais ne bolo o ye majɛ de ye quoi parce que diplomatie ni politique intérieure ko tɛ kelen ye quoi an b'a fɛ ka mɔgɔw galvaniser u ka bɔ ka taa manifestation na u ka taa nin na u ka taa nin na ko dɔ kama ani i b'a fɛ ni jamana cɛ jamana min e yɛrɛ b'a dɔn enjeu min b'a la ko wɛrɛ minnu b'a la n'est pas à la portée de n'importe qui pour maîtriser donc o kuma minnu kɛra k'a fɔ ko dɔ kɛra ni Mali y'a faamu k'a fɔ a man ka kɛ ten Mali tun bɛ se k'o fɔ tabali jukɔrɔ n y'o fɔ kuma daminɛ mais n'i y'a fɔ ka tila ka bila i ka page kan ka tila k'a di bɔlɔlɔmɔgɔw ma mɔgɔ minnu nana ka kuma u bɛ kuma minnu fɔ u bɛ kuma dɔw fɔ ne yɛrɛ bɛ siran k'a fɔ o bɛ fɔ jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ b'u la u bɛ Algérie faamaw dɔgɔya e yɛrɛ ye kuma min fɔ a ye kuma la k'u bɛ Faransi ka baara la mais Algérie tɛ sɔn kuma sugu ma bon o ye parce que ne ye kuma dɔ fɔ ka kɔni ye bon n tɛna segin o kuma in kan Algérie ni Faransi tɛ kelen ye u ka tabiya tɛ kelen u cogoyaw tɛ kelen ye et puis le poids négatif que les Maliens ont ressenti de la colonisation, ça c'est par rapport à la France. Algérie n'est pas colonisée. Algérie est tabia là où nous avons choisi de travailler jamana. Il y a Nations Unies mission fait Algérie là. Ou la constitution là Algérie choisi de ta jamana koka. Donc au euro oui fin de mimbe moratli si. Flana mi vanaba là. Algérie est tabia là où te son kodo ka nyeshuma. Kwa nyere dubo kele la bi ko kodo be anta fe ka nyeshama. Bon no bi ni I jamana do tie il fana bɛ jateminɛ k'a tabiya la i bɛ jateminɛ k'a tabiya la bon o la n'i y'o dɔn k'a fɔ o bɛ yen nɔ e y'a ye k'a fɔ ko dɔ ɲɛsinni ma man ka kɛ ten diplomatie de ka ko dilan i y'a tigi wele i m'a fɔ bɔlɔlɔ sira kan mɔgɔ si tɛ bɔ a kalama n'i ye mɔgɔw ye a ye ko dɔ kɛ i ka faamuya ma ye ni n'a kumana dibi la a b'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la problème t'a la ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ ou bien bon an bɛna corriger mais n'i nana kɛnɛba kan k'a fɔ ale fana jamana de b'a bolo mɔgɔw de b'a kɔ a bɛna ni mun ye a bɛ na ni fɔɲɔgɔn a bɛ dɔ fara fanga kan donc ne kɔni bolo majɛ b'o yɔrɔ la bɔlɔlɔ ta a ka nafa b'a la ka kunnafoni dilen kɔfɛ mɔgɔw k'a partager u k'a lase o ka ɲi mais ka kuma fuiter k'a di mɔgɔw ma kuma jamana yɛrɛ kuma bɛ fɔ a ye jamana foroba médiaw ɲɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ne sont pas a fɔ min ma accrédités à le dire u dun mana fɔ a bɛ tila ka kɛ ten ou bien wale de bɛ waleya bon ne kɔni bolo tiɲɛ yɛrɛ la o taabolo min filɛ nin ye majɛ b'a la. Mais an ka faamuya la Ayisa an ka fɛɛrɛ kɛ Ayisa hakiliw ka bila dusu ye pour que jamana ka se ka ko in lajɛ avec professionnalisme parce que la diplomatie c'est de résoudre le problème pas pour enflammer parce que ni problème ma se ka régler diplomatie dɔ c'est un échec donc ne bolo ni jamana fila ma ɲɔgɔn faamu ko dɔ la il y a des passerelles a bɛ se ka ɲɔgɔn faamu n'aw yɛrɛ tɛ se ka sigi ka kuma directement aw bɛɛ dalen don min na ni o y'aw masurunamɔgɔ ye aw bɛɛ aw bɛɛ ni o bɛ bɛn donc o bɛ kɛ dɛmɛbaga ye k'aw la faamuya mais n'aw yɛrɛ ko ka aw ka bɛɛ k'i ka partisan bila o ka réseau enflammé bon l'Algérie c'est pas la France. D'accord an bɛ taa hali bi waati bɛ k'i sɛnsɛn nin waati na an y'a ye i bɔra k'a fɔ kunun Murja o kɔni o attaquera an y'a ye communiqué bɔra chef d'état-major fɛ ka jira k'a fɔ banbaci walew ye banbaci wale kɛ walasa ka ɲɛsin Murja kan ma nin waati na attaque c'est vrai waati min an bɛ k'a fɔ Kidali maintenant mɔgɔ caman y'a bɛri k'a fɔ nin ye ko kɔni bannen i n'a fɔ caman yɛrɛ y'a jira k'a fɔ la tête du serpent est coupée kɔfɛ an y'a ye min ye vidéo dɔw bɔra ka jira k'a fɔ Iyad Agadi yɛrɛ bɛ k'a ka mɔgɔw galvaniser k'a fɔ kɛlɛ bɛna daminɛ attaque bɛ ka caya nin waati in na Bayangara c'est la même chose an bɛ se k'an sigi ni mun ye nin waati in kɔnɔna na ou bien labɛn jumɛn de bɛ se ka kɛ an ka maaw fɛ walasa nin ko ninnu o ka se k'a dɔgɔya kosɛbɛ. bon kunun ne ye n ka hakilila di nin na bɔlɔlɔ siraw kan mais n bɛ segin a kan parce que kuma min don a kan ka segin taa ni ka segin ka k'a la tubabu ma la répétition est pédagogique ne ye kunnafonidilaw wele kunun tuma min ye communiqué in mɛn i b'a dɔn transition ka fɛn caman bɛ yen ne n'u ma ɲɔgɔn faamu a la komi maliyɛn caman fana bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen n'u ma ɲɔgɔn faamu a la mais maliyɛn bɛɛ ni transition ye ɲɔgɔn faamu fɛn kelen min na o ye transition ɲɛmɔgɔ n'o ye le président de transition son excellence l'impératif patriote Assimi et tous les autres membres du CNSP et le gouvernement et les chefs militaires au commandement k'a fɔ ka armée dɛmɛ moyen fɛn fɛn bɛ se ka kɛ pour que jamana ka se k'a ka jamana souveraineté sɔrɔ a ka dugukolo kan ani jamanadenw ka bɔ vraiment groupe terroriste ni maa wɛrɛw ka awa banbaganciya walew kɔnɔ bɛɛ ye armée fo la bɛɛ jɛna n'o ye bɛɛ y'o dɔn bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko ɲumanba ye maliyɛn tout le monde est unanime sur ça
Maintenant, sera mun kera ka kɛ kuma dɔ la mɔgɔw ma ɲɔgɔn faamu a la, mais globalement tout le monde est d'accord que le président de transition a tenu bon et que o de y'a to maliyɛn fan caman a gasi b'u yɔrɔ o kɛnɛ in kan. Bon, mais mɔgɔ minnu tɛ yeli kɛ yɔrɔ jan ni nin tɛ parce que ala ye fɛn dɔ di bɛɛ ma, ala y'o kɛ ne ye, ne bɛ yeli kɛ yɔrɔ jan, ne bɛ yeli kɛ kogo kɔfɛ ni ala ka dɛmɛ ye, o ye ala ka di de ye, o de y'a to mɔgɔw bɛ siran ne ka kuma ɲɛ. Bon, seko tɛ ala de y'a kɛ n ye. Bon, ne ye Muruja taki na ne ko n ko bon sisan ne ni transition ma bɛn fɛn o fɛn na ne y'o bɛɛ jɔ. Ka fɛn caman bɛ yen bi on peut faire des griefs et qui est même justifié, hein? Parce que k'a fɔ ko transition ye fɛn k'a bɛɛ ɲɛna o tɛ tiɲɛ ye. Mais en gros, face à ce problème, gɛlɛya secondaire min b'an ko to yen bɛɛ ka ɲini yɛrɛ kɔ. Aujourd'hui, ne pas soutenir le président de transition, les autorités de transition, le gouvernement, le premier ministre, le chef, le ministre de la Défense, le porte-parole du gouvernement, faut que tasser le patron de la sécurité d'État, Van, faut que tasser Diarra, le chef d'état-major général, avec tous les commandants sur le terrain, ne pas soutenir l'armée dans cette dynamique et le président de transition, c'est une trahison. C'est une trahison. Parce que mon agneau fort, c'est vrai qu'on peut ne pas être d'accord avec la communication du gouvernement. Le gouvernement n'a jamais dit c'est pour que quand on rassure avec femme. Mais démarche mon fan que politiquement au fana bella de l'amsi a fait majebal. Mais ne ko bi en tant que président de parti de soutenir le président de transition, de soutenir le président de CNT, l'honorable Malik Diaw, le chef du gouvernement, Dr Choguel Maïga, qui a soutenu, et que le gouvernement soutenu, que l'armée soutenu, parce que on me fait on fait na, on me élection que o, quand on Bambali mandala o, Gelami mandala o, Lakanambala fait mandala, il faut pas qu'il y ait un recul des succès de l'armée, parce que nos kera, ala kan kisi kan to, ko une bébé tient. Donc du coup, il faut plus que jamais faire le bloc derrière l'armée. Bon, maintenant, donc ouais bébé là. Bon, voyez, c'est pour manifester, quand on veut armer quoi, tiens, temps normalement, faut en dissocier que le gouvernement ni président de transition parce qu'ils ont des fonctions politiques. Bon, Minego Bi, il est inadmissible et incompréhensible et même voire contre-productif quand on veut armer demain et ne pas soutenir le président de transition, le gouvernement, je dis bien sur cette question, hein, et les organes de décision de l'armée. Pourquoi? Parce que comme il y a Muruja, moi je ne vais pas contribuer comme ou paniquer, loin de là. Mais on va y aller à fort. Comment on fera à ça va dire que dollar ta fo kenyuba. Et comment femme. Donc comment on a fort ni la ni nyuma et tout le monde là sur haya fo tu mimba fo akala ni te fo tu juguay na ma femme abse ka kolosima. Bon mo bu yerem ne comment fo tu là. Mais bi ka armée demain au Bédamene, le chef suprême des armées. Et le chef suprême des armées, en fonction politique et militaire, c'est le président de transition. Et nous sommes en guerre, même si le gouvernement n'a pas dit officiellement que nous sommes en guerre, mais nous sommes en guerre. Parce que Mingera Mouroudia Kata Kankoutru, Focho Moumbala, Nifentera Dobela, je m'en tiens au communiqué de dire pas. Donc, Mounou Fatou Alaka Hinoula, Mounou Djogina Alaka Fieboda Douma. Parce que Mouroudia n'est pas n'importe où. Et ce n'est pas la première fois. Donc, ko caman kɛra n tɛna n da dɔ la, mais min kɛra kunu, a kan k'an bɛɛ alerter. Donc, moi, je pense aujourd'hui il faut une mobilisation générale pour que jamana armée dɛmɛ. Mais mɔgɔ tɛ se ka armée dɛmɛ, armée ɲɛmɔgɔw ko. Mɔgɔ b'a fɔ ko c'est vrai, il y a des collectifs de défense, mɔgɔ dɔw wulila, dɔw b'a fɔ, ça c'est bɛɛ b'i ta kɛ i ka kɛcogo la. Mais bi, il faut que le président de transition, à travers qui des droits, pour que o initiative min bɛ yen n'an yɛrɛ b'an yɛrɛ y'o la k'a fɔ président ka fɛɛrɛ kɛ awa fɛɛrɛ min b'a to mɔgɔ ka laɲini ye k'ale dɛmɛ armée ka sans sɔrɔ tɛ dɛ a ye san min sɔrɔ k'o maintenir parce qu'il faut que la dynamique positive soit maintenue et à vous ça ko le serpent mais on n'a même pas trouvé le serpent d'abord moi tɛ ka kunkolo tigɛ donc il faut trouver des expressions excessives là i b'a bɔ yen quoi parce que i yɛrɛ ye min fɔ. C'est-à-dire, il y a certes des victoires militaires, mais comme De Gaulle disait,
gagner une bataille ou perdre une bataille, ce n'est pas la guerre. La guerre, c'est quoi? Gagner la guerre, c'est quoi? C'est d'imposer la volonté que vous voulez. Et le Mali, ce que le Mali veut, c'est de gagner la paix. Que la République, le vivre ensemble, soit préservé et que la cohésion sociale soit renforcée. Bon, Baraï, armée ka Barabé, politique moko, syndicat Joro, dynamo, Nimbela Djelenga, armée la face à Bebafo, il a photo là. Mais sa dimension politique n'a jamais été un compromis ou un consensus national. C'est en cela qu'il faut aujourd'hui. Parce que au-delà bi, nous sera qu'à Sabati, Bébé armée ko, Bébé armée la face à, et que les autorités de transition sont conscientes de cela. Le peuple malien l'a manifesté. Diaba donc il faut vraiment ceux qui cherchent à nous opposer les uns aux autres sur cette question-là de Fujikiko. Maintenant, à quelle politique nous ne armés quoi parce que la transition là face à Athénianabo. Parce que la transition aujourd'hui n'est plus une affaire de transition, c'est une affaire de survie du Mali. Parce que 2012 donc sans l'armée on n'est rien. Donc, moi, je suis la transition, la hala mimbato, ambe reculer quand on fait au terrain. Donc, nous avons décidé que, avec humilité, mais avec beaucoup d'engagement, qu'à faire vraiment stand-by sur des questions qu'on n'est pas d'accord avec la transition. Il y a beaucoup de questions qu'on n'est pas d'accord avec. Mais nous avons dit, ça c'est secondaire. Comme disait Amadou Toumouni ce qui nous unit est plus fort que ce qui nous divise. Donc les Maliens doivent intégrer cette logique. Okay. Bon, maintenant, sur la signemo Moumbe Fangalabi, on les appelle la grande miette. Communication politique, il y a dans le tas. Donc, à expertise ni à Wulikadjon à Ferré, mon Kodombe, mais Koube Donte. Donc maintenant, il relève Moumbe Sekake, Odeo Kake. Il relève Moumbe politique, Barla, gouvernement Kono, et Moumbe politique, Barla, Tom Moumbe la Fassa. Vous pouvez dire mais quand femme nous fana kakila tout ka koé nous lui a ñini bi ka fo bon sur une question en paix parce que malien cité minta armé ko la maintenant mo ba fait ka tana ka takasra la an bi gele mi be bi gele mi man kan bi ka fo nous de façon dénuma ni a djugo ça c'est une faute politique aujourd'hui ka fo fana djugo do bana au folie au terre c'est pas productif donc nous on a quand on a faut de béani. On n'est pas naïf, mais maintenant, qu'est-ce là? On tient compte. Parce que Bamano Yumana Koni Ninjate, et du coup, donc, Kodona, la rhétorique, frères et amis, pays voisins, pays frères, pays amis, président, frère. Mais dans les faits, ceux qui s'investissent à vos côtés, à vous soutenir, et bon, fameux. Donc maintenant, Djamana Dembe, c'est Djamana fait. Mais moi, c'est la question des questions idéologiques qui ne sont pas d'accord. Moi, je n'est pas d'accord avec vraiment le choix, le paradigme. Mais tu sais que bon, façon Kanuna. Donc moi, je pense qu'aujourd'hui, on est prêt à être ambitieux pour que qu'il ait une femme par la majorité de nos concitoyens. Moi, je vais armer la face à Obédiamana Koka. Beaucoup de publications que nous l'avons. Bon, donc, on va faire une famille. Bon, mais même quand Beblam maintenant, quel est Koba quel comme on peut dire ça, il y a ça à Kungolo. Donc, ça, Kungolo, ni Koena, oui, Damana Kuntigidi. Donc, on peut demain pour que Damana Kassigabo n'y gèle. Maintenant, ni Damana y reste sur Okoena. Le reste, là, chacun est libre. C'est la même carrière. Ok. Maintenant, on a le sujet là-bas qu'on a watté, on a à peu près 9 minutes comme ça. Et ni watté na ibola ka foi ka kuma damnena. Damana ko ni kuma na avec sababu ni ma ikuma ke chogodon. Soit bi yɛrɛ sɔrɔ duba la ou bien bi ti yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min i n'a fɔ i tɛ fɛ ka taa surtout loi cybercriminalité min bin na an y'a ye nin waati in na a yɛrɛ k'a fɔ soit la bɔya tora wajilikɛyɔrɔ la a ye kuma dɔ fɔ kuma min a t'a a maîtriser parce que dossier dɔw bɛ justice la k'a y'a da don a la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ ka bila kuranko minɛn kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ kuranko dɔrɔn tɛ mais k'a y'a da don fɛn dɔw la instruction dossier dɔw la minnu bɛ instruction kɔnɔ a tɛ minnu maîtriser o kɛra sababu ye bi ale y'a yɛrɛ sɔrɔ min ye joyila bi. Est-ce que monsieur Kafo ni commune Bekata bibi na jamanadenw man ka i miiri c'est à dire mɔgɔ n'i bɛ kuma i man k'i miiri fɔlɔ ka sɔrɔ ka kuma fɔ surtout bibi na kuma fɛn fɛn mana na fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ pour que mais caman fana bɛ ka yira ko système dɔ de don i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min ka gara don mɔgɔw da la. Bon ne y'a fɔ n ko bi je soutiens la transition parce que jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi
il faut jouer à l'apaisement. C'est vrai que j'ai été la première victime. Le follow de Mena, quand la Diaba a atteint au crédit de l'État, trouble à l'ordre public, étant en 4e vice-président du CNT, premier soutien avéré de première heure du président de transition. Donc, du coup, maintenant, il n'y a pas. Mais maintenant, il faut que vraiment, ni jamana be la hala do la beki toto quoi. Ka sabali, ka pédagogie que ko la mo te mo ka bara fo mais comme critique la mo mo se kulu ta to mo. Mais ne ka famia là. C'est la volonté politique au début ko imbe ko fait parce que le procureur la République a besoin de bara là. Ministre ka bara. Bon, traitement fin fait dossier là, hiérarchie de ba aller là. Donc ministre be jone nga bara la président ani gouvernement ni premier ministre président bon a duma kuma munun be an se ka ndam lu fana da be dossier la bon donc ne ko nga famia la choix la e mo mi a donné no jamana ko mo mi do fana mo ma deli ka ye ko la ku min be kolola se jamana ma bon na na ga fo jamana be la hala do la fanga tigla mo ka famia et de afo mais le procureur n'a pas communiqué alors que moi dans mon cas il a communiqué. N'est-ce pas? Il y a procureur Kelonte. Voilà, il y a un fameux, mais il y a un Kelon. Mais communiquer là, il y a un procureur qui m'boira, qui a fait une mot. Bon, net tout kabara fouillé, vraiment, c'est loin de là. Mais ne bolo, au fana pour me que ça va bouiller, comme on la femme. Kelé, flanant fana aimé. Amadi joté à la hauteur où est à supposer. Qu'il faut comment do fora, ni au manga fort. Bon, ma famille la jamana belle la halamina. Peut-être que je sais que la dignité jolena ka fo bon yeni min fo ni te kuma fota i kuma ngani fo bon ka se ka tigi bla la hala mina hayni abseka ke il est sous contrôle judiciaire mais ni mo ko ni afora to kana ko l'arrestation, c'est-à-dire que le dépôt de mandat, c'est l'exception. La règle, c'est la liberté. Bon, nous avons de là que nous avons clear, nous avons blaka taso, nous avons seka nous reka. On a tout récidivé. Il faut la tunta kalama, mais j'ai un kalama. On est qu'on a familial, on a famundro ni transition mandi. On a Amérique ni ou procotora ou ni fangaka familial qui est fait fort. Se ku servi la o be na ni mi o de ambe fo nyongo bo adu jamana be mo be bi ka jamana deme so ala fana te mo dogolente bon mo donenu a joro e femi fana o donenu bon be ni ka sensibilité do ne ko nga famia la tiere la ne ko nga la nyini mi no ya ka ke koina pour que jamana ka se ka nyeshi gele ba mi nyeshi no ma no ka surasu deme ka jamana la kana be joro bola dina mo ku yere yola politique mo ku yere yola funangenu ku yere yola beki yere yola o de kay jamana ma o de kay président de transition. OK ça ko jin pour bi ka se chama kata san ka bo barola ka kuma kunche kuma ani situ nya bola ka fiye ni am se ka po joko no ka émission là-bas 2023 ko nana ni peut-être am se ka fo ve min bi bolo ka nyeshe ni watinwa surtout ka parti mo ani malion mani watin fonna bon on be adam na ni mi am ba la bani mi o da nya adam na ni mi kala de deli masa min kenya côté masa min be yanga fembe sanfe masa min ga se na ka doni be boli fembe ka ambe jamana min kono jamana in kunu o de ato jamana in siraka ke jamana ye o ye kodon ni hakilimaya ni fana b'a fɔ fɛn min ma adamadenya bon o de fana bɛ se ka bi ka jamana in dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya dɔw kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ bɛn ani ɲɔgɔn faamuya ala ko o nɔgɔya an ka sɔrɔdasiw bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na gɛlɛya min b'u kan ala ka u dɛmɛ halisa pour que se ka jamana lakana ka jamanadenw lakana jamana mara kalifalen don minnu ma u k'a faamu ala ka latigɛ kɔnɔ ala y'a kalifu ma o kalifa in kɔnɔ u ye min kɛ n'a ɲɛna ala k'o sabati fili yɛrɛ min adamaden baara don u yɛrɛ k'a faamu k'a fɔ o fili ninnu fana a bɛ se ka corriger mais k'a miiri k'a fɔ a bɛɛ ka ɲi o t'anw ka faamuya ye anw bolo bi nɔgɔya kan ka kɛ mɔgɔ o mɔgɔ minɛnen don politique ko la hali ni a tɛmɛna sira wɛrɛ fɛ fɛɛrɛ ka kɛ ka nɔgɔya k'a ko la parce que mɔgɔ hali n'i ye ko kɛ il y a la loi d'entente nationale
k'a fɔ bon i ye nin kɛ sariya bɛɛ y'a jira k'a fɔ i ye nin kɛ mɔ n'a kun ye de ko wariko don n'a y'a sɔrɔ a wari musaka ye min ye bon i bɛ nin wari in di ou bien i bɛ nin hakɛ in di yanni i ka jugement cɛ i ka se ka taa i ka denbaya la a bɛ na ni hakilisigi ye a bɛ na ni dɔ bɛ bɔ tension na bon minnu ta ye u ye kumaw de fɔ ko kuma min k'a bɛ dankari jamana basigi la ou bien a bɛ jamana nin na bon k'a fɔ bon ka da jamana lahala kama bɛn ɲinini kama ani sankura nali kama le président peut soit gracier ou amnistier c'est le prérogative du président mais k'a kɛ dɔrɔn tout militaire moi de mon point de vue n ka faamuya la o tɛ solution ye bon maintenant mɔgɔw dɔw de fana bɛ yen olu t'a fɛ ouverture ka kɛ parce que olu bolo n'o kɛra olu bɛ privilège min na n'u kɛlen bɛ ka c'est comment on appelle ça, c'est autoproclamé ka fɛn dɔw u yɛrɛ bila minɛn dɔw kɔnɔ comme si olu de bɛ jamana fɛ tɔw t'a fɛ o fana ne bolo o ye fili ye mɔgɔ bɛ se ka kɛ ni fanga ka di bi mais sini n'a man di komi mɔgɔ dɔw bɛ yen ni fanga man di bi sini n'a ka di fanga ye fɛn min ye a bɛ munumunu dɔrɔn de parce que i b'o misaliya dɔn an yɛrɛ kun ko in daminɛ na bɛɛ b'an jɔyɔrɔ dɔn an gɛnna k'an bila kaso la mais o ma bali an ko bi an ka président de transition dɛmɛ parce que politique dɔrɔn de don mais jamana in kɔnɔ a bɛ se ka kɛ gɛlɛya politique de y'a to u y'o décision ta ko a bɛ se ka kɛ fɔ sini fana u bɛ cogoya wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛw kun bɛ yen i n'a fɔ Ben le cerveau u ye wulikajɔw kɛ ala k'a ɲuman bɔ mais u bɛ yɔrɔ jumɛn bon minnu t'a fɛ k'olu tɔgɔ fɔ ka da ka fonction kan donc nin bɛɛ b'a jira bi ni ye an yɛrɛ balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔn Rasta bon a bɛ se ka kɛ a yɛrɛ n'a ka personnalité don mais a ka vision n'a ka hakili la nin bɛɛ lajɛlen fo ka taa se maa wɛrɛw ma diinɛ wɛrɛw ma mɔgɔ wɛrɛw ma président kɔni ne b'a ɲini a fɛ ɲinini de don a ɲini a fɛ a ka fiɲɛ bɔ da di mɔgɔ minɛnenw ma il va pour la stabilité la tranquillité la cohésion sociale parce que hadamaden k'i to fanga la ka nɔgɔya kɛ o fana ye fanga dɔ de ye bon n'i ye mɔgɔw to yen fo ka taa se u dan na bon ne kɔni bolo n ka faamuya la o tɛ n ka faamuya la approche wɛrɛ bɛ yen donc an bɛ ala deli président yɛrɛ n'o ye président de transition son excellence Assimi Goïta an bɛ dugawu k'a ye san kuncɛli hɛrɛ la ala k'o nɔgɔya n'a ye jamana mara kalifala ma ala k'a kuncɛ hɛrɛ la laɲini minnu b'a la n'o ka ɲi ala k'a dɛmɛ o kan bon ni minnu fana bɛ yen k'a fɔ o ye laɲini mais ala de b'a sababa dɔn ala k'a kɛ sababa ye an bɛ kuma laban min fɔ o ye ka Jeliba TV fo parce que minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ Jeliba TV kɛra bi média min bi a ka gɛlɛn maliyɛn min t'i yɛrɛ y'a la ka d'a kan k'a ye nin gɛlɛyaba in bɛ yen ka kuma di bɛɛ ma bonya kɔnɔ vraiment c'est au mérite de Jeliba a ka direction a n'a baarakɛlaw ka se aw yɛrɛ ka nin émission in ma vraiment k'i yɛrɛ fo i ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri la bon an bɛ dugawu kɛ fana premier ministre ye docteur Choguel Maïga ala ka kɛnɛya ni hakilisigi ni bɛn nati fo ka taa se n yɛrɛ terikɛ n'o ye Vani ye ani Wage Ismaël ani mon président l'honorable Malik Diaw ani fana le porte-parole du gouvernement ani tout le commandement militaire ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ transition dɛmɛ ala ka yɛrɛ ka n'u bɛɛ minnu fana n'a olu ka faamuya tɛ k'a fɔ vraiment a bɛ taa cogo min ka tɛ ko tɛ u b'a fɛ an bɛ ala deli ala ka kili ɲuman di bɛɛ ma o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ne de bɛ ni wi ye voilà mais an bolo bi vu la circonstance parce que mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ o ye tiɲɛ de ye politique la n'i ma kɛ manɔgɔ ye dɔrɔn o b'i k'i taa ni ye bon donc ni fɛn min ka ɲi a bɛ jɛ k'o kɛ n'a gɛlɛya bɛ min na a bɛ jɛ k'a dilan n'an ma ɲɔgɔn faamu min na bon, vous êtes d'accord sur votre désaccord mais Maliko là nous sommes condamnés à être d'accord comme disait Amadou Toumani Touré paix à son âme laban n'o ye ce qui nous unit est plus important que ce qui nous divise ala ka jamana basigi amina yarabi ala ka jamana basigi ni bɛ kɛ kuma ye min bɛ kɛ bi baro kuncɛ kuma ye an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn surtout fɛn fɛn kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na an b'a fɔ fɛn fɛn bɛ an lajɛ nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ala k'an ka sanw caya ala ka san wɛrɛ yira an na bɛɛ na kɛnɛma na walasa 2024 an ka se k'a daminɛ tugun ɲɔgɔn bolo hɛrɛ ani baden na nin waati in kɔnɔna na Bandiagara yen nɔ an b'an ka gouverneur fo min ye El Bechir ye nin waati in na ale bɛ wulikajɔ min na
walasa bɛn ani keleya o ka se ka sigi région in kɔnɔ cogo min na sabula ni waati na dogolen tɛ maa si la semaine tɛmɛna bɛɛ y'a ye ni waati na nana min ye ministre Sadio Kamara fɛ min ye Isa Kawuji terikɛ ye sabula a fana ma min fɔ ani Sadio waati tɛmɛna o bɛɛ tun bɛ tilela don ɲɔgɔn fɛ ni waati na an b'a fɔ ni waati na ale yɛrɛ ka wuli ka jɔ la surtout ale yɛrɛ baara fanba y'ale de ye lakana surtout ale ye min ye lakana ministre ye surtout ministre de la défense ye a ka wuli ka jɔ ka bon kosɛbɛ sabula su ni tile a b'a sen kan walasa jamana in ka se ka lafiya cogo min o siratigɛ kɔnɔ min ye le colonel major min ye Abbas Dambélé gouverneur de Mopti an b'ale fo fo ka taa ka chargé de com na ne yɛrɛ kɔrɔkɛ min ye Umar Gindo ye n b'o fɔ Bandiagara n'an taara commune de Jaminati kɔnɔ Seydou Kelipili o ye maire ye an b'ale fo ka taa Kadaye Soyiba fo ka taa Alaye Jabkile an bɛ ninnu fo Mopti kɔnɔna na ne yɛrɛ ka chef min ye Yala Mukoro an b'ale fo ni waati na radio Kunari la Awa Sise ka na fo Soumaïla Kulubali studio Koto Kunari a n'a muso min ye madame Kulubali Aminata Kane an bɛ ninnu fo Bamakɔ kɔnɔ yan monsieur Sise Ɲamana sabula sanga ni waati ale b'an bilasira ni hakilina ɲumanw ye n donna min ye Isa Kawuji b'a fɔ primature kɔnɔna na Yassine Maïga le conseiller spécial du premier ministre an b'ale fo Alamir Maïga le conseiller très très spécial an b'ale fo ka taa an balimakɛ Ablaye Kone n'an bɔra o la min ye Robert kɔni ko ma ko 2024 kɔnɔ bɛ bazin kura don walasa ka émission présenté an b'ale fo ni waati na ale fana ye PM ka conseiller spécial ye Isa Kawuji min y'a laban min ye premier ministre an b'a fɔ ka fɔ ala ka kɛnɛya d'a ma surtout bɛn ani keleya jamanadenw bɛ se ka don da kelen ka bɔ da kelen fɔ cogo min ala k'o nɔgɔya ye k'ale fo Balijaw k'o fo ni waati na Sadio Kamara an bɛ segin ka fɔ ministre de la défense sabula n y'a fɔ cogo min nin baaraba bɛ ale de ye sabula olu de bɛ wuli ka jɔ la walasa commandement o ka se ka sigi sen kan cogo min an tɛ bɔ kuma na n'an ma acteur Aliyu Mayiga fo kɔrɔbɔrɔkɛ fama sabula baara bɛɛ tala ka suma ka d'ale de ma nin waati b'a sɔrɔ sumaya na ale bɛ kɔrɔbɔrɔmuso kɛrɛfɛ min ye Dija Mayiga ye o bɛ ka sogo ani te d'a ma a bɛ ka i fa o la kosɛbɛ waati bɛɛ a b'a ye a bɔrɔn bɔlen don an b'ale fo nin waati na ka min ye Dija fo sabula a ye sama bɔli spécial dɔ la an b'ale fo nin waati na min ye joliba kɔnɔna na Musa min ye Musa Hayidara ye an b'ale fo ale bolo bɛ nɛgɛjuru la ka taa min ye Augustin Yusubeyu ye ka taa fo Yusu Sangare ka taa min ye Lamine Kulubali cɛgana chef an b'ale fo maa min bolo tun bɛ baara kɔrɔfɛ la min ye fiɲɛ suru sira fɛ o ye Abubakar Tarawele Grand bɛ ye Katikaw ka den mandi an b'o fo ka fɔ ni ala m'an ka jɔnya juru yirana ni ala sɔnna mardi wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan tuguni ni kɛnɛ kelen kan walasa ka kuma jamana kunkanko kan an n'o cɛ an b'a fɔ ala ka su hɛrɛ di an n'aw bɛɛ ma